Billet janvier Cléflor 2026 ne ɲagalilen ba de ne b'a dɔn I fana ɲagalilen ba don bi sɔgɔmada in na. Kunnaja don ka ni kalo ye, kunnaja don ka ni san ye, ani caman y'a daminɛ nka o ma bi ye. Nka dɔn ne ni an ma foyi di matigi ma walasa ka bi ye a ka nɛɛma don. Fara ne kan ka barika da a ye k'a ka yɛrɛya kofɔ Krista Yesu a ɲɔgɔn tɛ. Ne ma ɲɔgɔn ye, ne ma ɲɔgɔn ko mɛn. Wa daminɛ t'a la, laban t'a la. Yohana y'o de seereya k'a ko min tun kan ka na ne kɔ o kɛra ne ɲɛ. Kamasɔrɔ a tun bɛ yen yanni ne ka bange. Ni don Yohana kumakan don. Min cira ka Yesu nali seereya kɛ o de kumakan don. Ko Yesu kun kan ka na ale de kɔfɛ. Nka a kɛra ale ɲɛ. Kamasɔrɔ a tun bɛ yen yanni ale ka bange. Alpha ani Omega, Krista Yesu a barika. I ni ce I ka nɛɛmaw kosɔn e de bɛ to bada bada. Laban tɛ e de la. Bi sɔgɔmada in na ne balima mɔgɔ o mɔgɔ tulo bɛ ne la bi ne bɛ ka na ni kunnafoni duman de ye. N bɛ ka na ni kibaru duman ye. I ka lamɛnni kɛ. Yesu ɲɔgɔn tɛ n'a ka da la. I bɛ to bada, I bɛ to bada, min ma ni jigi da e kan, o tigi na to bada. Min mana I jigi da Yesu kan, o tigi bɛ to bada. Min mana sɔn ka Yesu kɛ a kisiba ani a matigi ye, o tigi na ɲɛnamaya bada. I bɛ to min ma ni jigi da e kan, o tigi na to bada bada. I bɛ to min ma ni jigi da I kan Yesu. E de sara ka kunu, e bi to saya ma se e la. I bɛ to bada bada. Krista laban t'i la. Jɔnni b'a fɛ ka Yesu kɛ a kisiba ni a matigi ye bi? Jɔnni b'a fɛ ka Yesu kɛ a kisiba ni a matigi ye bi? Sankura in ye kunnafoni duman san de ye. Ne bɛ ka kunnafoni duman de f'i ye bi. Saya kɔfɛ min bɛ ye, ne bɛ ka o de fɔ I ye. Kana fɔ k'i ye dubaden ye ko duba bɛ e kan ni diɲɛ kɔnɔ ko parce que wari bɛ e kun, ko parce que villa ɲumanw bɛ e bolo. Ni diɲɛ villa tigiya o tɛ I kɛ dubaden ye. Ayi, Yesu ko nafa jumɛn de bɛ a la ka diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ ka bɔnna I ni la sini? Nafa jumɛn bɛ a la ka diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ ka taa jahanama kɔnɔ sini? Yesu ko na danaya kɛ ne la, ne de bɛ to bada. Ne de ka fanga tɛ ban, ne de ka sebaya tɛ ban. Saya ma se e la, I bɛ to. Saya ma se Yesu la. Ayi, kaburu ma se k'a mara. N'i ye jigi da Yesu kan, a bi to bada bada. I bɛ to min ma ni jigi da Yesu kan. I bɛ to bada bada, I bɛ to bada bada, min ma ni jigi da I kan, O tigi na to bada. Hallelujah. Ni ye tanulikan ye min bɛ ka bɔ ne dusukun na ka ɲɛsin matigi ma. Kamasɔrɔ ne ma a ɲɔgɔn ye, kamasɔrɔ ne ma a bɔ ɲɔgɔn ko ye, ne ma a sanga ɲɔgɔn ye. Jigi wɛrɛ foyi tɛ ne Ezayi la ni dugukolo kan Yesu kɔ. Ale de kɛra ne lakanaba ni ne kɔlɔsiba ye kabini ne bange waati fo sisan.
ne ma ne kungo fɔ yɔrɔ si ne ma ne sara soma walama mori la ale de kɛra ne jigi ye o de kosɔn n bɛ ka kunnafoni duman di i ma bi ko n'a ka da Yesu la walasa i ka lafiya walasa i ka hɔrɔnya ka bɔ ni diɲɛ dibilakow la walasa ka ɲɛnamaya banbali sɔrɔ n bɛ segin a kan sira wɛrɛ tɛ yen Yesu ko ne de ye tiɲɛ ye a ko ne de ye tiɲɛ ye sira min bɛ taa ni mɔgɔ ye Ala bara nɔrɔ ka da matigi tɔgɔ kan min mani jigi da Yesu kan e de sara ka kunu e bɛ to bada saya ma se de la e bɛ to bada maa min mani jigi da i kan i bɛ to bada bada min mani jigi da Yesu kan m'a fɔ i ye ko k'an bɛn kalo wɛrɛ kama sɔrɔ kalo ka kɛɲɛ ni matigi ka nɛɛma ye an bɛ jɔnya ka matigi tanu k'a ka ɲumanya kofɔ k'a ka sebaya kofɔ o se de bɛ ne ye ka kɛ bi o fanga de bɛ ne la bi awɔ k'an bɛn kalo wɛrɛ ani m'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Dawudabugu dimanche nata le 4 janvier tanuli kɛnɛ bɛna sigi ka matigi tanu e min ɲɛ dara ni kalo kan na kana to so ni don na an ka fara ɲɔgɔn kan ka matigi tɔgɔ kɔrɔta na an ka matigi tɔgɔ bonya a ye min kɛ i ye da tɛ se ka o bɛɛ lankali ani a ye fɛn minnu layidu ta i ye i ka da o layidu kanw na i ka matigi tanu matigi b'a fɛ ka anw ɲagalilen de ye munna anw dusu kasilen bɛ munna anw nisɔndiyalen tɛ kama sɔrɔ danaya ta anw kɔnɔ ka ɲɛsin matigi ka layiduw ma ni miliyardɛri tigi dɔ ye layidu ta i ye k'a bɛna mobili san i ye kalo nata i b'a dɔn ka fɔ ko a b'a kun wa a se b'a ye à chaque fois i bɛ miiri a ka o layidu kan na k'a kan ka mobili san ka d'i ma i bɛ nisɔndiya parce que i b'a dɔn ko a se b'a ye k'a san nka i dalen b'a la k'a bɛna san wa ɲininkali bɛ yen kama sɔrɔ adamaden don a bɛ se ka fɛn dɔ fɔ nka a b'a bɔ a ma nka matigi ko ale tɛ adamaden ka nkalon tigɛ a ye layidu caman ta i ye a ka kumaw falen bɛ layiduw la ka ɲɛsin an ma ɲagali kun dɔ filɛ nin ye a ye n'an ka ɲagali ɲɔgɔn fɛ matigi ka layidu talen kosɔn an ka ɲɛnamaya kɔnɔ dannabaw a ye bɔ ka caya matigi ka duba ne ni e ye Yesu tɔgɔ la min mani jigi da Yesu kan a bɛ to k'an bɛn